ka bureau kɔnɔ Victor Paulabu ale min ye minnu sara faso tɔgɔ la ninnu ka dukɔnɔmɔgɔw ka jɛnkulu ɲɛmɔgɔ ye be a dɔgɔcɛ webdiri webdoa sanji 43 ja yira an na ale min fana fagara san 2014 ka jama lamurutini senfɛ a sara ka muso wani denmisɛnw to a yɛrɛ kɔ. Victor Paulabu devant la télévision nationale que RSP est descendu. Foroba Jabarani So, mi ye télévision nationale ye nin ɲafɛ Blaise Compaoré ka yɛrɛ la kanda sorasiw minnu ye RSP ye jigila o yɔrɔ la ani ka marifa ci jama kan ale kɔni kunnamadiya a tora. Lui n'a pas eu la chance, il est resté. I n'a fɔ webdoa maa 42 lo fatula ani maaw minnu ka ca 500 ye lo jogina ni jama lamurutini nin na ani 2015 san ka fanga bɔsi ni jama lamurutini nin na san 9 tɛmɛni kɔ a ko ladilani belen sena sumayani do Victor Paulabu fɛ. Il n'y a pas eu beaucoup d'évolution. An bɛ se k'a fɔ ko ɲɛtagaba kɔni ma don a dossier nin na sisan ni lɔlatɛmɛ fanga kura min bɛ nin ye ni capitaine Ibrahim Traoré ye anw bɛ an jigi sɛmɛ ko o bɛna fɛn dɔ kɛ ka di anw ma anw kɔni ye fɛn caman laɲini o cɛma don kiri ka tigɛ ka di maa minnu sala faso tɔgɔ la ninnu ma nka tuma bɛɛ la ni a ko sera kiritigɛso la o bɛ sen la a kan. Deguw bɛ yen ka taa wari minnu kan ka sara kasaratɔw ye ka taa fara o kan gɛlɛyaw ka taa banbagatɔw ka yatimɛdenw ladon na. fo ka taa se waati la min na an bɛ kumana aw fɛ an ma wari sɔrɔ fɔlɔ ka taa yatimɛden ninnu ka kalan sara 15 lo nka a waati la ne yɛrɛ tun ye a laɲini ko ka dɔ fara a kan mun kama nin wari nin tɛ bɔli kɛ. Ka nin bɔ yatimɛden ninnu na minnu fana jogina 2015 san ka fanga bɔsi jama lamurutini la ninnu fana bɛ yen. Christophe Lompo ye olu ka jɛnkulu ɲɛmɔgɔ ye a tora dɔɔni ale yɛrɛ nin tun bɛ to a la a b'o ɲɛfɔ an ye. Nous sommes regroupés au niveau du stade municipal. Anu tun lajɛni don municipal balontan kɛnɛ la wasa k'a yira ko anw ma sɔn fanga bɔsi min bɛ kɛla nin la o waati nin la mobiliw minnu ye pick-upw ye anw lamunu Blaise Compaoré ka yɛrɛ lakanda sorasiw minnu ye RSPw ye lo tun bɛ mobili ninnu kɔnɔ o ye marifa ci anw na anw minnu tun bɛ ɲɛfɛ ka sababuya kɛ jama caya ye anw ma se ka boli. O tɛmɛni kɔ soldasiw y'a minɛ ka bugɔliba d'a kan ni o ka marifaw ju ye a kirina o senfɛ ani o y'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la kabini o waati a bɛ gɛlɛyabaw de kɔnɔ ale ye ka taa farama wɛrɛw kan minnu ka jogini juguyala ni ale ta ye ani o mako bɛ opération na a bɛ o tigilamɔgɔ ninnu dɔ ta fɔ an ye. Mais pour le moment, il n'y a pas d'aide. Dɛmɛ foyi si tɛ kasaratɔ ni ka dukɔnɔmɔgɔw dama le jɔlen don ni a ka faraw kɛli musakaw ye an bɛ waati min i n'a fɔ sisan maa jogini kelen belen bɛ yen kisɛ bɛ a fari la. Qui est toujours avec une balle. Jean-Valentin Tiendrebewo ye marifakisɛ 3 le sɔrɔ a fari la wa o fana kɛra 2014 san ka jama lamurutini lo senfɛ. Le 30 octobre, j'ai pris part à la marche. Octobre kalo tile 30 ne bɔra ka nin ta nin tagama nin na 11h wagati de la ko ne ye kisɛ sɔrɔ n ye nin kisɛ ninnu sɔrɔ n woro le la. A ka faraw kɛli musaka dɔw bɔra a yɛrɛ de jufa la. J'ai pas tout gardé mes ordonnances. Ne ka faraw kɛli sɛbɛn ninnu ne ma se k'a bɛɛ mara o ye dɔw wari segin n ma nka ka se sisan ma n mako bɛ fulakɛli la a ka gɛlɛn mun kama ni n tagara dɔgɔtɔrɔsow la o b'i filɛ i n'a fɔ delilikɛla a bɛ mɔgɔ dimi bɛɛ ye lo dɛmɛ n'a ta ye dɔw yɛrɛ jagoyara ka taga u yɛrɛ furakɛ farafinya la wa o fana bɔra waridanya dɔ la. Kabini o waati ni mobili dilanla nin tɛ sera k'a ka baara kɛ ka ɲɛ a tɛ se ka jɔ a sen 2 kan ka tɛmɛ sanga 30 kan ka sen fasadimi kɛ o sababu ye ni kɛni bɛ tɔɔrɔ ye a fɛ. Anw ka dusuna kuma ye ka wele lase o ma o ka na jama lamurutini min kɛra nin ka saratɔw ye k'o to yen ka taa fara olu kan fanga bɔsi min kɛra nin ka saratɔw an ka gɛlɛyaw ka ca nka an t'a dɔn an bɛna gbɛrɛtigi min na wasa an ka degun ka dilan.
être satisfait, voilà. Kasara sera minnu bɛɛ ma 2014 san ka jama lamuruti nin na ani 2015 san ka fanga bɔsi nin na ka laɲini ye ko nin don kofɔnin nin ka hakilijigi kɛ o k'o janto bɛɛ lajɛnin na o cɛ ma soldasiw VDPw ani maa gansan minnu bɛɛ fatula k'a sababuya kɛ maa karogɛlɛnya walew ye wa o fana o b'o jigi sɛmɛ ko o mako bɛ ladon min na o baaraw ka teliya ka kɔn o ɲɛ sariya bolo taara min ye décret d'application ye ni o sen fɛ o ben'o janto minnu fatula faso tɔgɔ la nunu ka denw na o sariya bolo taara kabini kalo damani sisan nga ka se bi ma foyi si ma kɛ fɔlɔ. Gildas Da, Wagadugu, VOA Bambara tɔgɔ la.